Ne balala mabrao. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je fais mon analyse. Ne balala mabrao. Au béaye mon kera mali konobi. Au béaye mon kera dia konobi. Ni sek me sué du kolok me munambi. Ayanga président Samambaye Assimi Goïta Simbo Dakantigi Dante Kelendoroni. Vous avez vu notre digne président Assimi Goïta Simbo Dakantigi Dante Kelendoroni. C'est-à-dire Malion Assimi Kumanabi Assimi Aka Masaki Afari Ayadabi. Né Assimi étudié bi, moi j'ai étudié mon président, moi j'ai étudié notre président. Notre président a posé la posture d'un leader qui est prêt à diriger l'Afrique de l'Ouest. Aïe, amaneka kuma la mere. Ne ko, mobi, ne yanga présanye, Assimi Goïta, a décidé qu'à Massake Farida, Massake Mimprendo, qu'à Afrique qui peut diriger toute l'Afrique de l'Ouest, à Benala Nakati. Ne bala Malion, Assimi Goïta, a eu mon effet follow. On a damné à damné rola. On a damné à damné rola follow. On a massacré Samamba. Ko sumbe dia kibodo depo au fitri. Awo bamana ni côté mandi. Ko sumbe dia kibodo depo au fitri. Ne balala mabrao. Assimi Goïta est mon effet follow. À Ségou, le président de la transition, son excellence Assimi Goïta, très bien le président permanent du Mali. Très bientôt, le président permanent du Mali. Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a fait? Vient de procéder au lancement des travaux de la route Bamako-Dioro au plan national de réponse l'insécurité alimentaire et de la relation de la Comantex aujourd'hui. Assimi Goïta est mouneke. Massami Alaye Dakantigi. Anga président Samamba Simbo et Anakira Malika Sornumbaga a donné panclou de folo anani hélicoptère blindé c'est-à-dire anga damna damna anga film tourner quoi anana Assimi Djignani hélicoptère de quoi anana hélicoptère de la blindé a Djigné aka hélicoptère blindé là masake Farmamba masake Dafale kafwa Djigné naka hélicoptère blindé Massami Alaye Assimi Goïta ka mobili na ka cortège a bek me ka makon ayi ama fam ça simple an a bek me ka makon c'est-à-dire a bora Bamako kana Ségou anaka cortège clé anaka garde corps clé anaka ambulance anaka c'est-à-dire entourage clé c'est-à-dire il est venu en présidentiel. Eh non c'est masaka benno Assimi Goïta la benala na kratche. C'est-à-dire, il a défalé. Hélicoptère de Djigna n'a président son bail. Boum, kana chongo Ségou konna. Hélicoptère de Djigna nae. Massami Alaye, Maliki Diao, son excellence. Oni Moro, lui a fou. Ou quelqu'un a fou, Massami Alaye, n'a tché aya massacre Troma. Quelqu'un a massacré Troma. Massami Alaye n'a président son bail Assimi Goïta. A quelqu'un a massacré Troma. C'est quoi ya Bouya. C'est quoi ya Karama. Malien Dombe Assimi Goïta fait. Morobe Assimi Goïta fait. Malien ne Kokoube Assimi fait. On ne veut Assimi fait. En dalé ne doit là. En dalé ne China. Avec Jamana fait des dix chari no fouitala. Avec Jamana fait des no fouitala. Il faut. Donc Massami Alaye Assimi Goïta a Djigné Ngabouaka a hélicoptère blindé kono. Anaka cortège a Klinga Morofo. Ou ya massacre sensei. Kelenga massacre sensei ne balala mabao. C'est go ya bunya ka karma. Ninga irala ka fo ka abora Bamako ka anana ka so. C'est ka ko Assimima. Kuni ko mogoni fi se watoka tasma faka. Kuna nyedi ma faka adadi ba faka. C'est ka ko Assimi Goïta ma ko maya e fen fladi. Ko mami ya doye ko oni mami na ke ni mami fene ake. Ko donc ka flabel ka na do nyoyi. Ko Assimi ake Ségou ka ouye ko Ségou ka fene ka na don Assimi ko Assimi na don a fo ko tanga me ka taka ni tola ko lu Ségou ka o no e tietri ba dante ka dugu e Ségou damozonga dugu Ségou daka dugu Massami Alaye ko lu te e Assimi Goïta jamfa fo ka je mais Ségou yo kuma mi fo Assimi nyana ango analyse doni ko maya e fen fladi ko mami nyake oni mami ya soro
ko o fila de bɛ mɔgɔninfinya kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o kuma in ne Dante fa a ye mun de bɔ ne Dante la ne bala lamɛnbagaw an ka président a kumana a ma tɔ to kuma la a ye Assimi Goïta la. Donc, ne bala lamɛnbagaw ni Assimi Goïta de tan masa min ala ye mɔgɔw y'a kunbɛn n'a fɔ ko tɔn f'i ka adamadenw kɔntɔcogo ni Assimi de tan. Ne bala lamɛnbagaw ni Assimi Goïta de tan a filɛ nin ye Sibo Dakantigi Dante kelen dɔgɔnin Assimi Goïta filɛ nin ye ka Bamakɔ tugun Segu la awɔ Assimi filɛ ka Bamakɔ tugun Segu la an ma ne ka kuma mɛn yan n ko Assimi Goïta Dakantigi a filɛ nin ka Bamakɔ ta k'a tugun Segu la devant Dieu et le monde Assimi Goïta ma d'aw ma dɛ ne bala lamɛnbagaw a tila ka taa ka commentaire fɛnɛ k'o fɛnɛ datugulan to a kɔnɔ k'o fɛnɛ dayɛlɛ an ka nin fɛn fila ta k'a lajɛ 2 ans au pouvoir a bɛna goudron infrastructure min da Segu c'est de jamais vu premièrement 2 ans au pouvoir comment taxi fermé ka Keita k'a fili ala na kira mais ne bala lamɛnbagaw Assimi Goïta kumana bi an bɛna an da don Assimi ka discours la ni k'a analyser n'o de fɔ Assimi ɲɛna n ko ne t'a janfa ne Dante tɛ mɔgɔ janfa ne ni mɔgɔ jɛra diɲɛ kɔnɔ ne t'i janfa ne tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye janfa de ye ne ye cɛtigiba Dante bɔnzɔn de ne tɛ janfa fɛ an bɛɛ ka k'an fasi ye janfa ma ye mɔgɔba tɛ janfa kɛ mɔgɔba tɛ janfa kɛ masa min ala ye Assimi Goïta y'a yira maliyɛndenw na ko ale bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ a sini kɛnɛ kan a kumana an ka président kumana a ma tɔ to kuma la donc an ka Assimi kumakan na mɛn sans trop tarder. Allahu Akbar ay Assimi Goïta kuma kana mɛ Assimi ko ale bɛna fanga la don min na Mali kɔnɔna la k'a bɛna Mali kɔnɔ don min na ka kɛ président ye palais kɔnɔna la document min kun dalen don anw fa jamana kɔnɔna la jamana min y'a to anw kɛra tunkaranke ye jamana min y'a to an bɔra ka an faw to k'an baw to jamana min y'a to an b'an kunfɛ fo bi Assimi ko k'ale bɛ kɛ don min na jamana ye masakɛ ye CMDT Mali kɔnɔ fɛn b'a to an bɛ waso an ka coton n'an bɛ fini don an yɛrɛ la fini ye sutura de ye o CMDT min sababu mun y'a to sisan comment texte bɛ ka dayɛlɛ pour que an bɛ coton min sɛnɛ o coton bɛ ta ka kɛ fini ye k'a don an k'an yɛrɛ sutura an k'an yɛrɛ ka fɛn don made in Mali Assimi ko don min na ale bɛ t'i sigi Mali masakɛya la ko papier min tun b'ale ɲɛ palais kɔnɔ ko i ka CMDT feere ala na kira bon ali ka danima fɔlɔ quoi ali ka danima Bathily ali ka danima Daniel ali ka danima Fatim Guru wallahi billahi mɔgɔ b'an ka administration na ni e ko k'i bɛ don ni parti politique kolon ye anw ka jɛ la maliyɛnw yɛrɛ de b'i minɛ k'i badɛmɛ gosi an tɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ tuguni n Assimi kuma dɔ fɔ a bɛ fɔ mɔgɔ hakiliba de ɲɛna i b'a dɔn Assimi ye mun fɔ wa ko bi de y'a fɔ don ye c'est ce qu'il a dit c'est ça c'était un mot clé ko bi de y'a fɔ don ye parce que n'i y'o ko ta k'a lajɛ quand on analyse n'i y'o phrase dɔrɔn lamɛn Assimi kan tɛ maliyɛnw ma o Assimi bɛ ka kuma a ka kɛrɛfɛmɔgɔw de kan il parle de son entourage a y'u hakili jigin a kana ɲina a kana maliyɛndenw an ka n'u janfa an kana ɲina an nakun kɔ a kumana kojugu n bɛ n da don a bɛɛ la mais a kɛlen k'a fɔ ko bi de y'a fɔ don ye n bɛ kɛ président ye don min na o don
Fenolo met Malika Kuni Asiminka signé. Comme Malika CMDT, Kanga affaire. Do you have my charger? I'm using. We're about to die. Oh yeah. Or you got enough of a charger? I've got like 10%. I'm coming to you. Give me a minute. Yeah. Donc, si non, mais tu sais quand même un soutien à Hadjoklo, non, pour que l'on ait un fait. Comme un chargeur du monde, non, il y a un job, mais il y a un souci à faire. Parce qu'il y a un macho qui est là, mais sinon, on est de me boire là, n'était job. Ne me boire de quai, boire de cadni. Parce qu'il y a fait que t'as nos énergies de Malikono, en la présence de mecs de Manajo. On revient à nos moutons. Assimier mon effort. Ko allez que présent est dominant. Ko CMDT mini Mali on veut que vous la bi. Ko a papier qu'on d'aller mal assimier goûta nyakoro kaka affaire. Ko ka affaire. Au croate d'oreille, Mali mo mon be CMDT qu'on a là. Mo dak me régime passé là. Ou qu'on de couper Mali CMDT ferry. Oui premièrement, ah c'est un télé. Ça c'est un. Allah Akbar. Allah nakira, intigala, Allah nakira, la hawla wala khawfa illa billahi lazim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbal. Malien diou, moro diminkumba auna. Malien diou, moro kasikumba auna. Malien diou, moro jorokumba auna. Ay namede folo o yanga suturai. No fini kangu douana flana ana kenya ala na kla che mo che ninjugu man koyi ala sari arama din suturadi o fini mana boy nyame kibe jiya ko ni ka kennedy ni ne bin siyanga kuma o fe na kenenina alhamdulillah nyama obene la me ako kena unina ana kenya tellement que le Mali, c'est-à-dire les dirigeants maliens, les anciens dirigeants maliens avaient vraiment, c'est-à-dire non seulement ils nous ont humiliés, mais cette fois-ci ils voulaient nous tirer de bon. C'est-à-dire quand Mali était ban quoi, Mali ko ka ban beki ressort. Ou le Dubaï. Dubaï, mobile de Boubalou. Ils mangent de la, c'est-à-dire les riches maliens mangent la voiture, ils mangent voiture. Ils mangent de beaux habits. C'est-à-dire, des éléments très clés. Par exemple, quand on fait, on le fait. En un mois, quand on Mali, Mali Mara, ou qu'on Mali don l'angolo. Parce que nous qui veut CMDT ferry, nous Sénégalais, nous coton glan nous Sénégalais, ou corole qui veut Mali don l'angolo ya. À quoi qu'on m'a donné, ou claque à photo nous qu'on va en faire. Parce que moi, je froid, moi, IMPP, froid de beglain. We have a pharmacie qui dit nous avons froid na on banana am se ka froid minka non seulement docteur Sodama non seulement dialysis kunte non seulement tawro tambolo non seulement même méthode docteur Sodo ko bekla ko ta ka clean da yore mais non seulement uma do mane am force me fere ta ko o ta wala se na am banana am se ka kena to na ka se nga jamana jo ko wo fene fere ça c'est deuxième élément et ni ala na krecha en régime na mamin bi tu yerema qui veut gouvernement koro gere auna et ni ala che dugute malaka temeka e ka duguni ya yagali mamba i tonga régime na qui va fort qui veut donner Mali gouvernement koro mo dabe ni CMDT ferlikola mo dabe UMPP ferlikola e bi tu yerema ke bulu daro malikola a benala la krache ali ya yagali ka usane anga gouvernement konala mo ba to yerema tuguni d'après avoir que anga président bora ka mou fanyana kebe Mali politicien munu kundabe Mali kola kibu gera auna amba do orila ke e ka duguni ibekai e ka duguni Alpha Oumar Konaré wa mogo no yi soyi ina onte dia Mali ko inabi que ça soit si tu fais partie des 5 colonels ou si tu ne fais pas partie des 5 colonels ni mogo ni ko kibe do mogo dabe CMDT ko ferlikola mogo dabe UMPP ferlikola Assimi Goïta bora ka frabo woro nyama c'est ce qu'il a fait. Le débat était basé sur son entourage. C'était pas prévu. Il était obligé de parler sans note. Moi je suis un leader. Parce qu'il m'a reconnu mon fille, il a ce niveau d'homme. À un moment, il a mon fille, il a il était comment ni noté, il veut comment ni mubi kerla, il dit qu'on avait beaucoup de feu. Et moi, il quand on bida fodoya.
au corps de sisan anga gourmana anga gourma sama bayna abe hina sisan malen duna mo mu ka asimi se wala toro aw be bugara bora kene ma sisan donc na yaw taw yere ma tuguni ni mamye dabali kawla ni korto min kera ka obu ni saraka mi mo bla kibina mo mu dak mo mu ku ka banga fini firi ro gla fini gla ro nanga kor gla ro firi mamu tu yere ma ku be malen dun to fa ali ma ko nga usani mo mu ni ka be kla kana wulu da no nga de na kula vraiment a tawla be ka on la amba aw taka u da tuguna chokono sur krati kono ya au nom de Assimi Goïta bila fodoui ne malien diou anga président sama ba kuma to la mais Assimi Goïta ala ka jibril kama gumbirika sabana ala kira non mais donc malien moi on me to ku jone ma ko j'exagère ala ye critique an olu fana ɲɔgɔn cɛ e faamuya mɔgɔ minnu bɛ to k'u jɔ ko on exagère ala ye critique an fana olu ni ɲɔgɔn cɛ bi quoi y a quoi à exagérer ici y a quoi à exagérer ici comment taxi masa min ye ala ye u y'o datuguna su kɔnɔ k'o bila o sen kan Assimi frère ne ko dale a ko non seulement CMDT o ferli papier o men ko signer ko ban IMPP no yanga fura glaro e o ferli papier ko men ko fene ban Mali aéroport anga aéroport international ko o yere ferli ko fene ko bana malien dio mo ni finga siranga molo sa ikatasi armadinga sireka molo ikatasi n'anw ka jamana de tan anw minnu bɛ tɔngɔ la an kun bɛ taa jigin aéroport kɔnɔna la aéroport min t'an ka jamana ta ye an ka fura an ka sutura fura mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ t'o dilan ka d'a ma n'a kun bɛ fɛ kɛra bɛ fɛ ka maliyɛn bɛɛ faga a bɛ maliyɛn bɛɛ faga a yɛrɛ bɛ tile an ka CNDT n'o y'an suturali ye o fana kun bɛ na feere ka ban donc le Mali il y avait plus du Mali donc an kun bɛ k'an kun fɛ kulu la vive baba. On me quand on fait vive baba. Les femmes. On me quand on fait vive baba. Donc aïe donc n'ambe kana jamana keleke ni analyser capacité te moromina ibi mak. Les femmes. Ni analyser capacité tila ibi mak. Mais ni analyser capacité na abila ibi sigi amenyorona les femmes. Donc, on va se faire baroque. Ban suri camera for all live stream. Ya ambali bouille follow. Voilà, allez tara. Donc, les balles la c'est très important. On a donc à fort que jamana kunta en bolutuni, que jamana ko bana. Donc, ni Mali et changement, mouvement de changement et changement comment qu'il faut que jamana koka. On a nos raisons, on a droit à nos combats. Neka kumateni. Le président Makane, Babouma Diallo, c'est le président de la République qui a dit que les gens qui dirigeaient le Mali, il n'y avait même pas le Mali. Mali ko kunte, c'est ni bolo qui veut mon kalama quoi, ni d'or folie quoi, avec comme il y a fa ben ala nakati. Oro ni koni kuma banini. Donc mobi tu yera manina, qui veut ni faterke au guerre na tunia. Il faterke me demanachi. Abake ala na crack makane bakane to wala. Mobi tu yerema kibina ni faterke o keleke ro la tuguni mo mun ko kube jamana ci madme ma akil madme bi tu yerema ka klaka kibi daru ni kuma la tuguni donc anga jamana ke to de flana o nyakoro tan président ko bi da fodo
CMDT, IMPP, Comantex, l'aéroport international du Mali aussi était déjà fini. C'est-à-dire Afriko Kumbana. On a créé au Mali de notre canton Amérique. Donc, nous avons dit Mali ko kulonge asimia ira bela ka foko kulonge tetuni. Nous avons dit que Mali ko parti privé. Asimi ne bora ka fon on yana kanga ponti kanga jamana keleke. Parce que ne be kulosar do ye vidéo kela, olu be faka Mali ko ke parti kolomba nyeju bonadi. Asimi bora ka ira bela ka fo ko Mali ko te parti kolomba nyeju bona. Ko Dante be kelemina ko il a ses raisons. Pour ni Dante dimina, il a ses raisons. Ko ale asimi mu yere be kuma la, ale dimine ne be kuma la be. Donc ne bala na mabagaw. Jamana ko ka boni be fait analyser. Jamana ko la ni mogo erreur la ka songolo la, il faut les prendre à leur valeur. Parce que Mali koro ketoko de kundu. Donc avant la président fou, je continue à leurs infos pertinentes. Moi Dante, j'ai fait mon analyse. Allahu Akbar. Assimi Goïta ko malien diou. Ko anga sharia saba ka te violé. Ko bolen ko fait. Ko amina boka tanga wiminta dimashido ni ala sonama. No be passer en 390% inshallah. Assimi Goïta ira ka foko o wimi fleni. Ko no o temena. Ko beka donga foko ni dugutara de seginte ke muna tukuni. Ko beki jaka sinoko. C'est-à-dire une corps de asimena mon fo mo yana quoi ni corps de quoi ko jamana joli ko quoi amena ke biri quoi mais to ka fo ngome boli biri ame boli biri donc anga régime amena boli biri malien dignement be invité le dorénavant maliko la jamana be jo ni a fo yana ngo dien avenir yango jamana de avec un bon dirigeant avec un bon leader avec un leader juste. Il n'y a rien qui est impossible quand ça vient de l'affaire de notre pays. Fouille qui est impossible. Donc, Assimi Ko, connaît les charia in bana, n'est terminé à la sonama, ou d'où me terminé à la sonama. Aïe, segou, et stade fatou et aounyala, Amadou Ndiaou, car fantiou, il a fait qu'on dabi. Mais à la sonama, et vendredi donc, amena munke, ou be la caricula à la sonama. Oro la mentoya, et gourma et woulé, ou force ou be woulé. Parce que moi, ni ko kere ba fo de ori kan yo force be wole bi en betara ka fardon kan ensemble sauver le Mali mais kene kan yo rofen la ensemble sauver le Mali fene bena bol jedido en clémé ka yorinta ou ka yorin ako kuma be ka yorin minata j'ai oublié le nom de l'endroit là maison de la presse en tel salim ga boni maison de la presse be anata Mali mo ba chama Mounouma Mali Tonomada, en Kélémé Kourou invité à Kola. Donc on est en Kélémé comme Malien Dembe Wouli, en la maison de la presse Fatéou, mais Bourouni te fia qu'on a là. Ça c'est le jeudi à partir de 15h. Jeudi donc et 3h. Maison de la presse, Malien Dembe Kokabe Assimi Goïta fait. Moro qui veut oui fait. Au bé Wouli nous, maison de la presse qu'on a là, il n'a pas qu'on a coulou.
ensemble sauver le Mali aka nafolo bo akun ayere ka wori ninga taka do adafe anga jamana kola ala kana to malen donga ina anko campagne worma dama de mba foka fo bena ayere ka nafolo boli ne do anya ta ona au diaspora sababu abe deme min kani abe ka ensemble sauver le Mali de Mali joka anya nga nafolo boka injecter ala abe fayna foko c'est-à-dire abe ken tiu en kelme ka Mali mouvement do fona wele akola ou kana ka di anga manga jamana ka pour qu'on dise oui pour notre pays. Donc obé sur quatre groupes mo be Mali kono ensemble sauver le Mali mo be Mali kono mo qui veut sur quatre fait mo dalme danté là obé wolendu obé ka ensemble sauver le Mali ni mo me sekata druki la kata gla ni mo me seka wiki pour ka ka ki pour ka obé wolendu na maison de la presse kono jeudi donc à partir de 15h inchallah pour dire oui à notre constitution. À l'ère des infos pertinents, daté fait son analyse. Donc, on a président il a dit qu'on ne doit pas regretter pour que la constitution temeli, qu'on une constitution temena kaba, qu'on allait bien mouké, allez boudon, allez bien mouké, allez contre don. Mais inchallah, allez assimi gouta, allez bien mouké, allez boudon. Qu'on en sikana regret, quand il mis ça mouna au dans vraiment président Farda Bire, assimi, il a mis qu'à tourner na foko massacre. Je crois que le président a déjà assimilé quoi. Parce qu'il va donc il a une mission de divin. Il va doit matoula avec divine. Il va doit atomatula. Il va doit à la caméra photo la jamana. Tu sais qu'il a une mission. Ah la mère Alsa. Eh non, on va analyser. Vous savez, je vais Assimi Kumanadron quoi. Assimi Kumadron bire Malion. Assimi Kumadron, Assimi Kuro c'était très politique. Assimi Kukan Islamita, ko Seginto Kumaina, ko Seginto Roté, Serena Touni. Ça, ce n'était pas basé sur Assimi Goïta seulement, sa personne. Au message Kunta en noyo, à Kunkata en mort. Aklala non akele nga fo na kanga jamana ku firila débat banayi débat ku ngabe mo muma aku ngabe Mali politicien ni Assimi ira bela kalibe ke Mali président Assimi vient de s'assumer devant tout le monde, devant les corps militaires. Il dit il a décidé bile Assimi décision ta kalibe ke Mali président les femmes les décisions. Il a décidé qu'il ne va pas reculer. Il a décidé qu'il va s'assumer. Il a décidé qu'il va diriger le pays. C'était ça le message. Quand il a dit qu'il y a un islamita, c'est qu'il ne te tourné. Mais il ne parle pas de la France. Constitution va passer. Il ne parle pas de la Constitution. Ça va et ça va passer. Et quand la Constitution va passer, donc, à Kamedjoma, on analyse il faut venir à une année passer. On va changer la table. Donc, au boulot à Kamedjoma. Il parlait de tout le monde, il parlait du politique. Au moment où il parlait comme Assimi le politicien. Il parlait comme Assimi le leader. Il parlait comme Assimi le futur président de la République du Mali. Sur le voie légale, comme tu veux appeler. Parce que c'est ça que ay Assimi la sarita Assimi la sarita doreu jamana de darala an darala
k'a fɔ k'a ka taga n'an ye a tagalen n'an ye a ye vision dɔ de yira an na a kɛlen k'o vision yira an na an tuguna vision in kɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko k'an ka an taara référendum na an ye kuma min fɔ o nana k'o bila référendum kɔnɔna la o bilalen o référendum bannen nin ye o tɔ de ye o ye sira de ye o référendum kɔnɔna la maliyɛndenw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Assimi de bɛ k'an ka président ye n'i ye maliyɛnden fɛn fɛn ɲininka maliyɛnden sigiyɔrɔma 100 sigiyɔrɔma 99 a bɛɛ ko Assimi na kɛ président ye donc ni président continue de devant Dieu et le monde ko an ye sira min ta ko segintɔ ko sira in na c'était un mot très ce n'était même pas un mot coulé c'était un mot très clair. Assimi Goïta, c'est assumé aujourd'hui qu'il va diriger le Mali, il va continuer à diriger le Mali. Il n'y a rien à expliquer. Les jeux ont changé. À Ben Alana Kaché, nous avons analysé de très profond. Assimi les décisions Takato et l'hélicoptère de Konala. C'est-à-dire quand il a attiré à Ségou, il a donc à Foko Djamanen Kalfalé les doigts là, c'est qu'a dit Mouroma. Il ne peut pas donner à quelqu'un d'autre. À tisser. Parce qu'il a dit Mouroma Tcheni Meke. Il sait ça dans son âme. Donc quand notre président dit que il s'adressait à tout son entourage. Il s'adressait à tout homme qui croit qu'il ne va pas se présenter comme candidat. Il s'adressait à l'opinion internationale, mais plus précisément, notre digne président, il s'adressait à la nation malienne et à la politique malienne. Assimi, le candidat, Assimi, notre futur président de la République du Mali, Inch'Allah. À l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait mon analyse. À ce qu'a dit vraiment, il ne peut pas. Et quand la dit que les frères n'adoront, à Foraka quoi, à fait un taka kalfa moula, ou comme on a tcheka fanga tiabolo à signer palais on a là. Il ne peut pas donner à quelqu'un. Ou tu sais quoi assumer. Ou peut demander chi. N'a dit moi à bout de 72 heures ou bachi. Donc on est fort à yana, à on est femme. Il sait que Djamanen Kalfalé ne doit là. Quand vous avez vu comment Assimi marchait aujourd'hui, c'est un analyseur. Il marchait en vitesse. Cela veut dire que je suis en contrôle. Je ne peux plus entendre quelqu'un encore. Je ne peux plus. Ma vie est en danger. Notre pays est en danger. Je ne peux plus. Je vais vous montrer les langages corporels. D'habitude, avec mon il n'a pas fait ça aujourd'hui. Il faut remarquer. Il n'a pas fait ça aujourd'hui. Ça, c'est sérieux. Quoi? Ça fait quoi? On ne peut pas prendre des risques banals quand ça vient de l'affaire de notre pays. Ce monsieur, il est condamné de nous amener. Parce que là, il a dit parmi les 5 colonels, mais c'était une catastrophe. On ne peut plus répéter les mêmes erreurs. On ne peut plus répéter les mêmes erreurs. C'est la mine Tara, en tout cas, c'est une tournée. Au Srak d'Oreille, Assimi à la tête, Sogel comme le ministre, Bébétu, non là, on avance. Et on va amener les forces de changement pour comme c'est tout. C'est tout. Au-delà, il n'y a pas de Mauritia. Il va falloir on continue, ça dans les taras. Donc, à l'ère des infos pertinentes, moi j'ai fait mon analyse. On continue.
Allahu Akbar kuma bana ni fɛn wɛrɛ fara nin kan dɔrɔn i bɛ kɛ bɔfu safu ye ala kana kɛ bɔfu safu ye bon ne ka kɛlɛ kun filɛ nin ye ne ka kɛlɛ kun filɛ nin ye mɔgɔ minnu bɛ u ba analyse ma mɔgɔ minnu bolo ko diɲɛlatigɛ ye kulonkɛ ye ne ka kɛlɛ kun filɛ ne se k'an sigi Amérique yan ka Amérique président kɛlɛ kan to Amérique ne b'a dɔn FBI bɛ ka ne lamɛn ne b'a dɔn CIA bɛ ka ne su ne bɛ ka n ka jamana kɛlɛ kɛ ne bɛ tila ka n to o kɛlɛ la dɔ b'i sigi ka te premier min k'a bɛ mɔbala kɛ ni Dante sigilen na ka n ka kɛlɛ kɛ fu ye ka n ka président ta depuis mɔgɔ t'a tɔgɔ fɔ ne fɔlɔ de Asimi tɔgɔ kɛ affiche kan ne fɔlɔ de nana ni Asimi photo ye ka kɛ affiche kan ne Dante fɔlɔ de y'a fɔ n b'a fɔ diɲɛ sigilen ma la le monde m'entend ne ma don Asimi ko la a ɲɛnabɔlen dɛ ne bɛ Asimi supporter daminɛ don min na ne Dante o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka mɔgɔ dɔw sara kaso la olu b'o tigi ne tɛ kɔfilajɛgɛ ye dɛ moi je suis un gars qui a de nœuds ne bɛ Asimi supporter daminɛ don min na ne welela téléphone na ko n kana n bɛɛ di moi on m'a dit ça ne de ko n ko la neutralité c'est la lâcheté c'est moi qui a dit ça ne bɛ nin transition supporter daminɛ don min na mɔgɔ dɔw bɛ ka transition supporter bi olu ni tun ye u kɛnɛ d'u ma u tun b'a da buru ni bɛrɛ kɔnɔ k'a dun moi je n'ai jamais changé a ye taa n ka vidéo lamɛn kɛ mɔgɔ dɔw ye transition nini yan k'u buru ja yan ka kuma sugu bɛ f'u ma bi n'olu kumana mɔgɔ b'a fɔ k'u bolo bila ne Dante ɲɛyiri na mais ne ye mun fɔ n ko ne jigi ye ala ye ne jigi ye maliyɛn denw ye ala ka tiɲɛ bange ala ka tiɲɛ bange moi je suis le descendant de tiɲɛtigiba Dante maliyɛn fo ka mɔgɔninfinw buruju de lajɛ fɔlɔ yanni i ka se k'u ka tariku fɔ ne bɔra si min na tiɲɛtigiba Dante ale tun tɛ tugu masakɛ kɔ o masakɛw de tun bɛ tiɲɛtigiba Dante deli ka tugu a kɔ tiɲɛtigiba Dante pour que a tun ka tugu i kɔ masakɛya la Manden Segu c'est à dire fo caractère de tun ka k'i la i kana da masaya ma dɛ i ka masaya ka Segu ci o tun tɛ ko tiɲɛtigiba Dante bɛ tugu i kɔ masakɛw de tun bɛ tiɲɛtigiba Dante deli ka tugu i kɔ i ka masakɛya tun tɛ dafa Segu ni tiɲɛtigiba Dante tun tɛ tugu i kɔ donc ne ye tiɲɛtigiba Dante jeli de bɛ ne la donc ne tuguna Asimi kɔ depuis mɔgɔw m'a dɔn k'a bɛ kɛ nin ye bi parce que je savais qu'il avait des caractères que je me sens en moi-même mais plus important au moment je savais qu'il avait besoin de l'aide tu sais pas mɔgɔ min nana i ma tuma min ni mɔgɔ bɛ dɛmɛ la o de ye nin ye donc an kana mɔgɔ an ka bɛɛ bisimila mais an kana mɔgɔw ladon ni muso denw feere sɔngɔ kelen na dɔw ba b'a yɛrɛ faga a ye faamuya donc ne bala lamɛnbagaw Asimi de ko k'an kana to an ka segin ka kɛ fu ye donc maliyɛn denw ne tɛ se ka n sigi an ka segin ka kɛ fu ye je peux pas le faire n tɛ se i ye faamu donc n'an dimina dimikun de b'an na n'an dimina an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la mɔgɔ dɔw jɔlen u t'a ye président bɔra k'a bɛɛ fɔ ɲaga na 4 éléments clés qui doivent vraiment rendre tous les Maliens dignes et fiers d'être Maliens 4 éléments clés qui doivent challenger tous les membres de notre régime de ne pas vraiment s'associer avec les leaders passés. 4 éléments clés. L'aéroport international était déjà fini. CMDT était déjà fini. IMPP était déjà fini. Comentex fermé. Ray, Trengar fermé. Il n'y a pas de l'hôpital. Pas de dialyse. Asimi m'a été gentil. N'a pas tomber fort. Ça le met. À l'aide des infos pertinents, Dante fait son analyse. Les parents de Nyanga Masakedi, Assimi Goïta, Sibo Dakantigi, son excellence. N'a fait ensemble sauver le Mali. Inch'Allah, à me boger du dos, il a fait qu'on a à partir de 15h. Bourunité fière, mais même Malien Diembe voulait aïna à Keka. Et maison de presse à quelqu'un qui a fait avant le vendredi. C'est le jeudi. Mais Malien Dembe Wouli a quelqu'un maison de presse qu'on a fait. Il faut qu'on a vendredi donc boli qui a pris pleinement en fait implémenté. Donc au confesse ça, on me bon vendredi donc kataka ira diabela. Nache on sporté et parler de 26 mars c'était faré. Ambe sari ambe moko redi. Inch'Allah. Donc, mɔgɔ bɛ se ka bɔ jeridon baw deli ala kama
aka nager di don malien dembe mali jeunesse be ay nager di don aka ke ka maison de presse fa anga ira ka foko oui président avant le vendredi mo nyina o fait. À l'aide des infos pertinentes, moi d'anti, j'ai fait mon analyse. Le balade mabao, ayanga président Sanumba Kumakaname, a Kumanama Toto Kumala, a ira ka positionné, non seulement ma daka positionnement, a Klatuni, ka ira ka focus sur côté Kumala Tuni, il a fait un quelques discours patriotiques et discours politiques et discours de l'imposition étant un candidat présidentiel. Akukate kate Warren Kumulo akadi Moshima. Atissé qu'a dit Moshima, il ne peut pas. Aïe président. Donc voilà Assimi Goïta, qu'est-ce qu'il a fait? A flene kataka stade Amadou Ndao kata fana te ningachi. Nache anali tellement la damnindu ay stade Amadou Amadou Ndao aya munumuni ay stade de la munumuni de A à Z. Kaka boya rappela. Kaka boya rappela ka stade munumuni de A à Z. Donc a stade munumunu ka kla a klalola anga masake sanuma funeke aya siglena. Regarde ce digne fils du Mali. Aya laje ayara lente a madalendu abe jamana in fait masami alaye ali tantabulu kata bongo shidi abe jamana in fait ibe jamana ya a duskulula ibe jamana ya nina a sigle. Vraiment Assimi a décidé aujourd'hui que il va amener le Mali au sommet. Il ne peut pas. Les Maliens ne sont pas d'accord. Parce qu'il a dit moi vraiment avec Tchéni. Atissé. Il y a un dame dans mes tradi à Tsekabla. À Sekassil encore. N'a pas encore avec un moloy. Il y a un président de Siglé. Kastad Amadou Ndao. Ko Fandiou. Les mots forts du maire de Ségou à l'endroit du président Assimi Goïta. Je veux maximum de partage. Je veux 1200 partages, mes chers compatriotes. À partager. Ni tare ni Dumbadi, ni Koubadi. On doit avoir énergie garder. Amener motivation, amener momentum, on va garder. On sait que le momentum, on fait. J'ai dit donc, on a fait momentum quand. Et maison de la presse qu'on a la Mali Béoulilindu. On a ta maison de la presse fantéon. On a sur le préparé un vendredi bolikan au nom de Ensemble Sauvons le Mali. Ensemble, on va sauver le Mali.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Manangun fila. Eta bi bolo an taban bolo. Bwana ko Assimi tiare. E cha kuma na sa. Ay mun fo ko maya yi fe fla de. You got two guests. I'm coming. Okay. I mean, I agreed it. Okay. Ko maya yi fe fla de. Yefam. Ko maya yi fe fla de. Yefam. Et tabi bolo en fait taban bolo. Ne bana la me bagaw. Vraiment ni Assimi Goïta de ça c'est ni intro drone quoi, makla quoi. Mais comment on nyabala ne be bararo là. Parce que il faut mener barakala de. Ne me fait que traîner énergie de malla. Je vais amener mettre ni énergie de malla ni ala ma fouy kana. Katanga jamana katajo inshallah. Akani ka bolo ka fait. Akani tout ni ka téléphone fait plan kuma. Mais je ne peux pas parce que client no be kan kono. Abora sera wuna no fo yana. Donc mettre client voir. Le bara la mabao. Nous sommes des Maliens. L'avenir nous appartient. Il faut Ramadia en anglais, nous en anglais, nous en chinois, nous en chinois. Nous en chinois. Mali Korotirani, Jamfani, Traisoni. Alaï Mali de Mondan, le Dien Fambefe. On a décidé qu'on a un Jamana, qu'on a Joe. Parce que le président Bamboulou, Andalin Douala. C'est tout ce que nous on demande. Amourté Moura Warla, Amourté Moura Sana, Amourté Moura politique là. N'a politique, mais au politique, qu'on a Jamana Tanya. N'a politique, mais o politique ka kalan sabatanga jamana kono na me politique mike o politique ka nga jamana ka hayra ma hora daira ma na me politique mike anga politique ka nga jamana nettoyer na me politique mike anga jamana ka baro kila nga jamana kono ka ben sabatanga jamana kono ka justice sabatanga jamana kono na me politique anga politique ke mais nous au bord là politique fait fort ko surtout politique il faut c'est ça le Mali courant donc Maliens a kadi ka borba ka faire mais le temps ne me permet pas tout de suite mais ne ala sonama ateke bashi nabe bashi midje ni kla on a jona peut-être mais son limbla anga kuma Assimi discours kan anga kuma Assimi eskiu abseka ni président abseka tomi orebulu atisi je crois qu'il est l'homme de l'air, il est l'homme qu'il faut ni ne kumle buluka dauma sur carte qu'on a là into next time ciao kambe salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.